ne balimaw bi an sigikunba ye mun ye min ye référence ye a bɛɛ lajɛlen b'a kalama mankan tun b'o o ni an ka ɲɛmɔgɔw cɛ parce que olu tun bolo ko mali nana olu baw de ka kɔɲɔminan kɔnɔ o bɛ décision ta ka sɔrɔ o ma foyi fɔ an ka mɔgɔw ye i y'a faamuya b'a la mais Asimi de bɛ yen a décision tɛ se ka ta tuguni ni ne mali ma kuma u tun bɛ ka molobaliya min kɛ buwa tile la k'u b'a kɛ Asimi na Asimi y'u k'u tigɛ a référence an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko mankan min tun b'u ni mali cɛ ko bɛnkan sɔrɔla an bɛna an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye Kidali kɔnɔna ye o fana ka kalan kosɛbɛ mais an b'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili sigi komi o miirana mɔden mali armée bilama kulu don n'i binna kan a b'i madimi n'a binn'i kan fana a b'i madimi foyi tɛ se ka kɛ an ka armée la bi wa mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye Sema Turɔsiw u ta tɔ kɛra catiribɔ ni kɔmɛjɛ ni delili de ye mais an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya négociation tɛ kɛ bi i y'a faamuya b'a la an t'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tuguni ka an fa n'an baw faga k'an ka jamana bila retard la k'a bɛ tila ka taa an ka kan minɛ k'an ka négocier mais trop tard an b'aw ni kan bɛɛ bunte fɔ lahara bilahi miseli minnu b'an bolo n'an y'a ci aw la i y'a faamuya b'a la aw ni kan in bɛɛ bɛ taa lahara an bɛna an da don o fana la Kidali kɔnɔna ka kala u taara an ka kan dɔ minɛ ko kan de comment s'appelle Sumare an bɛ dugawu kɛ Sema Turɔsiw ye ala ka hinɛ u la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Asimi Goyita ani Putini fana kumana i y'a faamuya b'a la kunu baara minnu kan ka kɛ mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o ye an ka délégation bila ka taa i y'a faamuya b'a la Irisi jamana na min ye courant ko ye min ye an ka sanu ko ye min ye usine ko ye min ye terrain ko ye min ça fait fɛn caman quoi coopération fɛn caman baara caman kan ka kɛ quoi ni Irisi cɛ an ka délégation taara Irisi jamana kan min ye ministre des finances ye Alfuseni Sanu a n'a ka délégation taara yen nɔ baara kura minnu kan ka kɛ mali kɔnɔ maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na courant ko ta sira ni baara caman u taara i y'a faamuya b'a la Irisi jamana kan walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye jugu sago ka jugu sago ye n'o ye Alhaji Magantaga Bali n'o ye Kawural a ye Kawural sigi depuis 1960 dakoro mais barika tɛ cɛnin ka ko foyi de la Alhaji Kawural je crois que bɛɛ b'a dɔn a sigilen bɛ Senegal ATT somɔgɔ tun don ka ATT to fanga la o tun ye nafolo ta ka d'a ma waati ni f'a b'a yɛrɛ kɛ milliardaire tigini ye mɔgɔw bɛ wele ka taa Senegal mɔgɔw bɛ wele ta ja paga t'a bolo i mana wari sɔrɔ lafiya la nka cɛ wari kelen bɛ tila ka taa sira kɛ fufalaki la kɔ i mana wari sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn nka cɛ wari tɛ nafa ɲa o Alhaji Magantaga Bali barika bannen ala jugu i y'a faamuya la a bɔra k'a b'a disi gosi Sogɛli la a dɛsɛra a bɔra k'a b'a disi gosi Asimi na a dɛsɛra bi a taara don comment s'appelle appel de 20 février mɔgɔ min yɛrɛ ye appel de 20 février sigi o ko k'ale bɛ Asimi dɛmɛ bi n ko fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min ta kɔnɔ kɛlɛ cogo tɛ Asimi na kɛlɛ cogo tɛ nin fanga in na barika de bɛ nin fanga in na nin fanga in bɛ ka kɛ jamana ye e bɛ ninnu kɛlɛ ka taa min Alhaji Magantaga Bali ne y'a fɔ n k'i doni jigi mɔgɔ tɛna kɛ aw fɛ parce que aw bɛ nkalon tigɛ barika tɛ aw la aw ta ye place ko ni wariko de mais a tɛ marché Asimi tile la a tɛ ka fanga bagabaga place ka d'i ma a tɛ kɛ k'anw to yan Alhaji Magantaga Bali a taara don appel de 20 février fana kɔnɔ k'ale bɛ don o kɔnɔ parce que jɛkulu min b'a bolo a tɛ se ka ci ka ci jɛkulu min b'a bolo mɔgɔ fila t'a kɔnɔ ne tilala ko e bɛ nin fanga in kɛlɛ jɔn bɛ fara e ka personne komi jama t'a kɔ barika t'a la i y'a faamuya b'a la taara don appel de 20 février kɔnɔ an bɛ dugawu k'i ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Buba Fane de Buba Sumaworo ale kɛra fatɔ ye an bɛna a ka video k'a la Buba Fane kɛra fatɔ ye handicapé c'est que hali n'a dalen b'a ka dilan kan a bɛ sogo Modibo Kɔnɛ la i y'a faamuya hali n'a bɛ bokɛ de la a bɛ sogo Modibo Kɔnɛ ale kɔni Modibo Kɔnɛ bɛ Mali la mais o bɛɛ n'a ta Buba Fane bɛ k'a fɔ ko Modibo Kɔnɛ b'ale nɔfɛ yan kunkolo tiɲɛna bugu an bɛna a ka video k'a la ka yira aw la a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na ne balimaw bi ye mercredi le 11 octobre 2023 bi ye mercredi le 11 octobre 2023 an bɛ musobaw ka musoba fo Baculi Ɲangi a bɔra ka supportkɛlaw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ poids ta k'u yɛrɛ kɔgɔ k'u kɛ dasa ni fɛnw ye Baculi bɔra ka dɛmɛ don olu fana ye tuguni Baculi i sara bɛ ala bolo maa tɛ Mali kɔnɔ a ka dɛmɛ ma se yɔrɔ min na
dugu tɛ mali kɔnɔ a ka dɛmɛ ma taa yɔrɔ min na a bɛ fɔ nin de ma ko ala ka jɔn ɲuman ka wari sɔrɔ ka tila i ni fantanw cɛ bacili ɲɔgɔn ka dɔgɔ dɛ mɔgɔ dɔw ye anw ka nafolo suɲɛ yan bɛɛ jɛ nafolo centaine de milliards o ma miiri foyi la dɛ ka taa bila dugukolo dugu ma hali bi anw ka wari su donnen bɛ dugukolo dugu ma walahi n bɛ n kali ala la k'anw ka nafolo suɲɛ président musow ani minisiriw k'anw ka nafolo suɲɛ centaine de milliards ka tila ka taa wari su don o mɔgɔ kelen ninnu bɛ bɔli la nkalon kɔ filɛ a baculi ye wari sɔrɔ a bɛ ka fonse dingɛ labɔ a bɛ ka ɲaman cɛ a bɛ ka fantanw dɛmɛ a bɛ ka fantanw furakɛ baculi i sara bɛ ala bolo to nin sira in kan walahi hɛrɛ ni lafiya b'a kɔfɛ anw tɛ kɛ bɛɛ fɛ dɛ wa anw tɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ yan wa anw tɛ tugu bɛɛ kɔ n'i y'a ye ni musoba in tɔgɔ bɛ ka bɔ anw da kɔnɔ walahi fantanw de bɛ ka lafiya bi fantanw de bɛ ka dɛmɛ bi mɛ n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw bi an sigi kunba o ye min ye référence ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama makɔrɔni n'o ye musokɔrɔba cɛ ye ale tun bolo ko buwa de bɛ fanga la hali bi accordé comment ça s'appelle coopération min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a n'an y'u ku tigɛ makɔrɔn bɛ na k'a b'an bagabaga ni c'est u ka se fitinin ye quoi se fitinin b'u ye k'a bɛ to ka anw bagabaga ni o ye an y'a ku tigɛ siɲɛ fɔlɔ la ko ale ka sɔrɔsiw bɛ bɔ mali kɔnɔ asimi ko ala ka se ni ɲuman ye n'i ka sɔrɔsiw sira mali kɔnɔ an ta yafa i ma sogɛli fana bɔra k'u ku tigɛ n'a ka sɔrɔsiw sira mali kɔnɔ an ta yafa o ma an tora o la tuguni i y'a faamuya b'a la o nana ko wari an ko k'u ka wari tigɛ an mago t'u ka paga de la an bɛ mali ka bonheur de nɔfɛ mali bɛ lafiya cogo min na an b'o de nɔfɛ i y'a faamuya la an tora o la o nana k'u ka référence i b'a dɔn ko maliyɛn caman bɛ a caman bɛ va et vient kɛ mali ni fɛn cɛ ko b'o fana tigɛ or que olu ka nafa b'a la ka tɛmɛ maliyɛnw kan olu bɛ nafa min sɔrɔ référence la maliyɛnw ta hali a misigara zarati sɔrɔ ko bɛ référence fana jɔ k'a tɛ bɔ faransi ka taa mali la asimi ko n'a ka di k'u ka tasuma k'a la an bɛ mali c'est que le bonheur de mali an b'o de nɔfɛ mali danbe an b'o de nɔfɛ c'est que an tɛ mali danbe an t'o bila foyi ye quoi mali danbe o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ o ye référence o y'a lajɔ tile fila u tilala ka taa delili kɛ tuguni ko an ka kɛ ala kama an ka yafa ma référence yɛrɛ ɲɛmɔgɔ de k'ale da tɛ politiki la ale tɛ politicien ye macron de ye nin mulubaliya in kɛ ko asimi k'a kɛ ala kama k'a ka référence to a k'a ka taa ni ka segin kɛ an y'a to yen an bɛ bɔ min kalama tuguni an ye bi don la k'u ka ambassadeur gɛn u diminaw la fana k'o bɛ référence jɔ han ko problème t'a la n'a ka di a y'a pine fila bɛɛ ci ka bɔ yen o ye tile saba k'o la tuguni o taara delili kɛ ko an ka kɛ ala kama k'u jo t'a la ko nin sen k'o t'a la jɔ tuguni an y'u bila siɲɛ sabanan c'est que u ma foyi sara an na u ma foyi fɔ anw ka ɲɛmɔgɔw ye ko à partir d'aujourd'hui k'olu ni mali ka avion ko nin y'a bannen k'olu ka avion tɛ don mali kɔnɔ tuguni asimi ko k'aw sera dandugu de sisan k'olu sera cɛncɛn ma asimi degere bɔ o yɔrɔ bɛɛ i y'a faamuya b'a la k'u ka avion tɛ don mali territoire kɔnɔ tuguni min ye référence ye a sen tɛ cu mali kɔnɔ tuguni parce que an ni aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw bɛ ko kɛ a bonya tɛ da anw kan n'aw bɛ ko kɛ a tɛ sara anw na a mali ye anw de ta ye min y'aw ka avion ye a sen tɛ don mali kɔnɔ tuguni hali a bɛ jɔ yɔrɔ min na a bɛ jɔ parking min na an b'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kasi daminɛ tuguni ka delili kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ko asimi ka yafali ma référence ka fɛn daminɛ baara daminɛ tani ka segin daminɛ anw bɛɛ video kɛ a ko asimi kana sɔn dɛ an filɛ a kalo naaninan de kɔnɔ sa référence ma don mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o ye kasi sugu bɛɛ kɛ ka delili sugu bɛɛ kɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ asimi ko abada a ye kɔlɔlɔ min las'u ma ka perdu min lad'u kun i y'a faamuya b'a la u yɛrɛ de b'a hakɛ dɔn an y'u pini k'u pini i y'a faamuya b'a la kalo naani a b'a bɔ de an y'u pini u sɛgɛnna waati min na u taara ko bɛ taa delili kɛ an ye sira bila nin sen an b'aw to yen aw ka avion bɛ taa mali kɔnɔ mais comment ça s'appelle semaine kɔnɔ avion tun bɛ taa comment ça s'appelle siɲɛ 7 de mali kɔnɔ avion tun bɛ don mali kɔnɔ siɲɛ 7 mais nin sen an y'a kɛ siɲɛ 3 de par semaine a tun bɛ don mali kɔnɔ siɲɛ 7 mais an y'a kɛ i y'a faamuya b'a la 3 fois par semaine négociation bɛ hali bi dɛ min ye avion billet ye i y'a faamuya b'a la dɔ de bɛ bɔ a la asimi avion i y'a faamuya b'a la bɛnkan sɔrɔla aw ni ɲɔgɔn cɛ ko avion bɛ baara daminɛ mais billet ko kana ɲinɛ dɛ u ka billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'i bɛ bɔ faransi
Kata Mali là, il be ala quelqu'un fufule ne kata Tokyo. Tokyo avion be dans yoro mena. Ni be bon français kata Mali là, à avion billet 2000 euros, 3000 euros, comment ça s'appelle 1800 euros. Mois de août qu'on en a. Mali flène encore tout péré ici. Ka fembe kele Malien donc. Asimi na manyo ko benkan sabatira. I hakili to oro fana la. Doka bo avion bien senga la. Avion vieux seront là. Parce que Mali avion bien de Dakar gelen katame tinya beka. Mali du flène encore ya. Kata Amérique te le flado. Kata Mali la air woro. Amérique ta 200 euros. Kabo français kata Amérique 200 euros. Ibe te le flado de sera là. Kabo français kata Mali la. Ibe air woro de ke. Mais on va avion bien. Ya famille wala a songo beta fo 1800 2000 euros là. Asimi tante ntuguni de. Malon be here sur chuko au barake. A fouiller en son avion ka do Mali kono mais avion bien ayi do bois songo là. Ou ka do bois songo là. Yoro fana faraka. Ah, nim benkan koni ya famille wala we négociation ke anye kibera min soro information à la source ko Mali ni ya famille wala et référence mo bena ou ka avion be bara damne le 13. Le 13 ni ma fait le aussi n'ingena de quoi. Et le français betaniga segin damne le 13. Mais autre betali haka minke Mali kono par semaine. Na be chien wolon vla de ma. O tigara o be do chien saba de Mali kono 3 fois par semaine. Ala ka barka do asimna bana jugu fura jugu. Mali sake nunu tum boloko Mali nana lu ba de ka konyo menan kono. Coopération ba ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ bonya. Coopération bɛ Mali ni Faransi cɛ foyi tɛ sara anw na. N'u wulila dɔrɔn u bɛ molobaliya ta ka ɲɛsin anw ma. Asimi de bɛ yen, Sogɛl de bɛ yen, Aras Balayira de bɛ yen, a tɛ kɛ anw na dɛ. Anw bɛ tiɲɛ fɔ kafetigi ka buru jala ɲimi. I b'an sɔn minɛn min kɔnɔ a ju sɔgɔ. I b'an sɔn minɛn min kɔnɔ a ju fara. Anw tɛgɛ bɛ Ala de bolo bin cogo tɛ an na. An na ɲin 30 de sera yan. An t'an faso labila foyi ye dɛ. Ah, Mali be bonya jagoya. Asimi de be ya de nouvelles générations. Hali ni bonyana ki kungolo maga kabakolo la, an be Ala ta fouye. Parce que Ala ka boni fen be. Référence be jo, an teta Mali la tuguni. O ka o de be here soro. A wari bebe do. Nko nwe banabagato denw de yi quoi. Bila fotu kungolo kono ni fali bote. Olu be wari min soro tile kono. Plus de 500 millions par jour. 500 millions par jour. O tumbo de soro Mali taga la. Tellement qu'au avion bien d'accord que les Maliens ont 500 millions par jour. On va la tourner, on va faire. Mais quoi? Depuis Dien Dawati, Allah y'a fait. Aïe, kafirou nous n'avons pas moins fait. Koube Dien de fait. Allah comme Dien dit, oh ma mère, on l'a fait. Il m'a où l'a fait à l'intérieur. Hein? Au lieu de voir de l'an, au lieu de avion de l'an, au lieu de faire de l'an, mais on a tché toro bouka kabou hakilma. On bouka jamana qu'on a des mais on l'a fait à l'intérieur de Katemoka. Musokoroba iba ya beta sani ke sugula hara tse ka tagama den wolo kunye munye nko ala ye nunu bali fembe de la tinya kono ko musokoroba iba ya famela abe koro fo ka kokoro dente amagonya dente ademe dente foi kai ka fri sake o ma tinya soro mala hara soro ere faransi ya famia bala no bora ni senta la fo ka tinya du ko lo mele ko ta fo ko ka avion teta afsime min ko la ni sen wa hadna saraka kuno date maga référence jolé la tuguni o date maga ni ko la tu ko lu ka avion teta Mali la ko lu ka avion ko teta Mali la tuguni date maga la tuguni bana jugu fura jugu ye ah ko ni Mali bena fola o ka avion be bara damne le 13 ya famille o ka avion be mouvement damne le 13 asime ala ka barka du lambe teme ka bueno ambeta kidal kono na ne balimo ah minye sema turo su mo yo u tesera anga lakana tigila mɔgɔw u ye kɛlɛ daminɛ depuis Bamako kana Segu ka don Moti kɔnɔ ka tɛmɛ Moti y'a faamuya bala ka taa fo Sevare ninnu ka tɛmɛ olu bɛɛ la han ka taa fo Anifis ninnu sisan an bɛ Kidali de Sema Turesu mɔgɔw y'a dɔn ko solution t'a la Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye u taara an ka comment s'appelle kan de minɛ ko kan de Sumare u taara yen de minɛ o yɛrɛ sɔrɔdasi yɛrɛ tun tɛ yen sɔrɔdasi minnu bɛ olu tɛ kɛlɛ kɛ foyi a ka taa ko bɛ bin olu kan k'olu ta otage la walasa an ni olu bɛ se ka négocier cogo min na mais Asimi de bɛ négociation tɛ yen dɛ k'an faw faga k'an baw faga k'an ka jamana ci k'anw ni aw ka tila ka sigi ka kuma non an b'aw bɛɛ batard sauter ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bilahi solution mais sɔsɔ cogo t'a la o cɛ o cɛ ye marifa ta Mali kama wala fo n'a y'a sɔrɔ an b'i dɔn dɛ n'an y'i dɔn e bɛ taa lahara de e tɛ to diɲɛ kɔnɔ tuguni parce que si jugu den man ka to diɲɛ kɔnɔ an y'u bunte
ka Mali territoire bɛɛ minɛ setu ye tuguni o bɛ film tourné de la sisan film tourné bandi chef o ta tɔ kɛra film tourné de o taara Kande Sumare ka taa o minɛ Kande Sumare o minɛlen min kɛra ni fɛn ye an ka sɔrɔsiw sɔrɔ accord b'a ni mɔgɔ minnu cɛ MINUSMA ni fɛn ye an ka sɔrɔsiw sɔrɔ a bɛ ye direct ko MINUSMA bɛ janfa la parce que accord b'a ni MINUSMA cɛ an ka sɔrɔsiw minnu taara Kidali i y'a faamuya b'a la ko bɛn ni fɛnw ka na bɛɛ ka sɔrɔsi dɔɔni dɔɔni ka ta accord minnu bɛ yen ni fɛn ye an ka sɔrɔsiw sɔrɔ ka MINUSMA to yen a bɛ ye direct ko MINUSMA bɛ janfa la o taara kan kɔni minɛ foyi ma kɛ an ka sɔrɔsiw minnu tun bɛ Kande Sumare kɔnɔ foyi ma k'o la an ka sɔrɔsiw u y'u labɔ ka t'u bila comment ça s'appelle MINUSMA ka kan na parce que kan fila de bɛ Kidali kan 1 ni kan 2 o ye kan 1 minɛ i y'a faamuya la an ka sɔrɔsiw minnu tun bɛ foyi m'olu sɔrɔ o y'olu labɔ ka t'u bila MINUSMA ka janfa a tɛ marché o billahi ni hali ni kala tun y'an ka sɔrɔsiw ninnu wagasi wallahi an tun b'u ni c'est à dire an tun bɛ Kidali bɛɛ ci quoi MINUSMA tɛ dɛ an tun bɛ taa don Kidali bɛɛ la muso ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ i y'a faamuya la ka Kidali ci ka mɔɲɔ ka tila ka jɔ tuguni o de y'a solution mais o bɛ ko kalama o taara kan minɛ dɔrɔn bagabagali i y'a faamuya b'a la o ye Alizeri wele Mali sɔrɔsiw donna Kidali n'aw ma fɛɛrɛ kɛ an ka négocier n'aw ma fɛɛrɛ kɛ an ka sigi ka kuma Alizeri m'u ka appel ta o ye Faransi wele an ye Kande Sumare minɛ an mago bɛ bɛn de la bi an bɛ fɛ an ka négocier de tan tɛ Macron bolo Macron k'u bɛ tasuma la o m'u ka appel ta o ko bɛ Asimi yɛrɛ wele an ye Kande Sumare minɛ an mago bɛ négociation de la an tɛ se Asimi kɔnɔ trop tard Sogɛli fana bɔra ka kuma ko trop tard ko négociation tɛ yen dɛ sɔrɔsiw a ye taa ni baara ye u taara an ka kan min minɛ n'an ka sɔrɔsiw tun bɛ yen hali kalamu olu wagasi olu bɛɛ bɛ MINUSMA ka mara kɔnɔ bi parce que ni fɛn y'u sɔrɔ MINUSMA sen tɛ bɔ a la ni fɛn tun y'an ka sɔrɔsiw sɔrɔ wallahi MINUSMA parce que janfa don MINUSMA comment ça s'appelle Tchadi sɔrɔsiw bɛ comment ça s'appelle Kidali depuis san jumɛn accord b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka sɔrɔsiw minnu donna Kidali u b'aw ka mara kɔnɔ parce que olu ma taa kɛlɛ kama olu taara ka taa gouverneur ni fɛnw don ni fɛn ye olu sɔrɔ ka Tchadi sɔrɔsiw to yen olu yɛrɛ tɛ bɔ janfa la o kɔni ye fɛn sugu bɛɛ kɛ walasa fɛn kana an ka sɔrɔsiw sɔrɔ Tchadi yɛrɛ sɔrɔsiw olu de bɛ k'an ka mɔgɔw lakana bi Sema Turosiw u dalen bɛ kan 1 kɔnɔ ye k'olu tɛ kan bila marifa ɲɛnama tɛ yen blindé ɲɛnama tɛ yen foyi ɲɛnama tɛ yen a ye to kan in kɔnɔ dɛ an dontɔla don Kidali a ye to kan in kɔnɔ an dontɔla don billahi miseli kelen n'an y'a fili ka taa jigin kan in kan aw ni kan in bɛɛ bɛ kɛ buguri ye billahi ɲɛ mais baara banna o baara banna pewu anw bɛ Kidali déjà n'aw taara kan kelennin de minɛ k'aw jɔ n'a ye baara banna a ye film tourné dabila aw ka taa tunga la a ye film tourné dabila aw ka taa aw yɛrɛ di an ka sɔrɔsiw ma sinon tan tɛ yen dɛ wallahi billahi tan tɛ yen aw bɛ film tourné de la sisan a bɛ komi ni film ban waati sera bandi chef bɛ taa i y'a faamuya b'a la acteur ka mɔgɔ kelen minɛ k'i jɔ n'u ye ni k'i bɛ n faga n b'i ka mɔgɔ faga sema mɔgɔ ta tɔ kɛra o de ye film tourné n'aw hakili b'a la ni filimu ban waati sera se tɛ bandi sefu ye tuguni a bɛ mun de kɛ ka taa acteur muso minɛ walima ka taa den minɛ k'a bɛ jɔ n'o ye n'i ye n faga n b'i den faga n'i ma n to yen n t'i den to yen Sema Turosiw ta kɛra o de ye mais an den c'est à dire i bolo jalen b'an den ngɔnɔ la i y'a faamuya b'a la an b'i bolo to an den ngɔnɔ la i y'a faamuya la ka bali don i kuncɛ la baara banna o bandi sefu hali n'a taara acteur muso minɛ ka acteur muso t'a bolo bila acteur b'i to kɔfɛ i y'a faamuya ka kisɛ dɔ a tɛ na ka faga ka bɔ yen solution t'a la Kidali kɛra Mali ta de négociation tɛ yen aw b'a bila diyagoya ka nin baaraba in bɛɛ kɛ ka se Kidali k'a bɛ taa an ka kan minɛ k'an ka négocier an tɛ négocier dɛ wallahi an bɛ jisuma de kɛ aw kan an bɛ glace de d'aw kuncɛ la k'a firi ala jugu mun se yɛrɛ b'u ye kunu u y'an ka i y'a faamuya u tagatɔ an ka kan minɛ an ye tasuma kami dɔw kan o bolila ka t'u da kan de kɔnɔ tuguni u tun bɔra ko bɛ Kidali bɛɛ de minɛ u tun bɔra i y'a faamuya ko bɛ fan bɛɛ minɛ mais an y'u gosi u bolila ka t'u biri kan in kɔnɔ tuguni parce que marifanin ni fɛnninw bɛ kan in kɔnɔ an ma pereso an bɛ don de an bɛ don de an ye min d'o kan kunna filɛ Kidali kɔnɔ an ye min d'o kan marifacikan min bɔra filɛ an ɲɛ b'a la se foyi t'u ye an ɲɛ b'a la se foyi de t'u ye an ɲɛ b'a la سبحان الله الله أكبر
Voilà. O tun ko k'u bɛ muruti ko ka Kidal fan bɛɛ minɛ an ko k'u k'u hakili sigi mɔgɔ tɛ se armée la bi an y'u can u bolila ka t'u biri kanni in kɔnɔ yen nɔ Kande Sumare ni o bɛ yen nɔ ko an ka négocier an tɛ négocier dɛ Kidal bɛɛ an ye c'est à dire an ka sɔrɔsiw ye Kidal bɛɛ lamini déjà an y'u can dɔɔni u bolila ka t'u da wo kɔnɔ yen aw bɛ se Mali armée la Kidal yɛrɛ kɔnɔ an filɛ Kidal de kɔnɔ u ko c'est à dire que Sema Turotsu ko k'u bɛ muruti ko ka Kidal fan bɛɛ minɛ an y'u can de hali c'est même pas heure kelen walima heure fila a filɛ se foyi t'u ye se foyi t'u ye se foyi de t'u ye. Subhanallah. Allahu Akbar. Voilà. Mali armée bɛ Kidal kɔnɔ déjà mais an tɛ girin ka kuma cogo dɔ la walima an tɛ girin k'a fɔ k'an bɛ Kidal bɛɛ récupérer cogo dɔ la parce que fɛn jugu caman de bɛ Kidal kɔnɔ armée bɛ Kidal déjà Sema Turotsu taara i y'a faamuya k'a minɛ waati min na u ko k'u bɛ muruti ko ka Kidal bɛɛ encercler an ka sɔrɔsiw y'u lakali i y'a faamuya mugu kisɛ dama dama avion ma ci ye foyi ma kɛ ye sɔrɔsiw de ye mugu ta o kama k'u can i y'a faamuya b'a la o ye sira minɛ i ɲɛ t'u bolitɔla la ninnu bɛ se k'an ka sɔrɔsiw lajɔ ninnu bɛ se ka jɔn de lajɔ bi o y'a dɔn k'a fɔ solution t'a la o ka sɔrɔsi kolon minnu tun t'o ɲagami bi i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw la ko bɛn ka kɛ waati min na depuis 2000 kɔmɛ olu mɔgɔ ni fɛnw olu ye Kani ta otage la Kani Mali an y'a faamuya la Asimi an ye minɛn kura minnu san a den kelen tɛ o kan kɔnɔ a den kelen a tɛ yen minɛn kura minnu sanna Asimi bolo Asimi sigilen ni bi cɛ an ka minɛn foyi tɛ parce que a contrôle tun b'olu de bolo yen Sema i y'a faamuya la Sema Turotsu de tun bɛ yen nɔ ani comment ça s'appelle MINUSMA ka mɔgɔw an ka minɛn ɲɛnama foyi tɛ yen wa ka in bɛ bila fana dɛ n ye n kali mais baara banna o ninnu bɛ se ka to k'an kɔnɔ cogo jumɛn ninnu bɛ se ka to k'an kɔnɔ cogo jumɛn ka min bɛ comment ça s'appelle Tchad sɔrɔsiw bolo ka in bɛ bila de an ka sɔrɔsiw bɛ don yen n'an ka sɔrɔsiw donna a bɛ taa min Tchad sɔrɔsiw tagatɔ don ka bɔ Kidal a bɛ se ka to an ka kan kɔnɔ vous pouvez pas rester nka cɛ bu tɛ fali sen na bulɔfu tɛ taa i y'a fɔ comment ça bulɔfu tɛ se ka ŋɔmi yiran quoi bulɔfu tɛ se ka taa guerre la n ka cɛ Sema mɔgɔw a ye taa aw bɔra dugu minnu na a ye segin ka taa yen Asimi de bɛ yen aw bɔra dugu min na a ye segin ka taa yen Mali territoire bɛɛ bɛ kɛ an ta ye n ye kali ala la bilahi Mali territoire ka Asimi to yen miyankaden halala Mali dugukolo bɛɛ bɛ k'an ta ye anw sera ka anifisi ninnu bɛɛ minɛ ka Kidal lamini ka aw to yen aw barika banna aw yɛrɛ b'a dɔn ko solution t'a la tuguni ka bɔ Bamako fo Kidal aw ma se k'anw lajɔ an donnen Kidal aw bɛ se k'an lajɔ wa vous pouvez pas k'a fɔ aw ye dɔrɔn bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen o bɛ Kande Sumare de kɔnɔ yen Kande Sumare o b'o de kɔnɔ yen o kan yɛrɛ n ka cɛ minɛn t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ o taara tapasi de k'a ni bagabagali walasa an bɛ se ka négocier cogo min na o bɛ yafa ɲini ni delili de la bi yafa ɲini ani delili se b'i ye waati min na e ma sabali i barika ban waati ko e bɛna sabali jɔn bɛ sɔn o ma se b'i ye don min na i ma sabali se b'i ye don min na i ma jamana bonya se b'i ye don min na i ye an balimaw faga anw kɛn bɛ ka se sɔrɔ ko an ka sigi ka kuma ni e ye mais va te faire foutre an ka Sogɛl lamɛn waraba bɛna kuma min fɔ grand Sogɛl a ye Sogɛl lamɛn. Venir tuer des Maliens au centre du Mali pour qu'on oublie le Nord, ça c'est de la divagation. Nous n'allons pas céder. Ce que je vous demande, laissez tout actuellement et soutenez notre armée. Lorsqu'on a un pays entier qui nous appartient, tous les débats peuvent se faire. Mais aujourd'hui, pensez à ces hommes qui sont dans la poussière, dans le soleil, dans le vent. Certains ne mangent même pas, loin de leur famille. C'est eux que nous devons soutenir. Parce que c'est dans ça qu'on va recouvrir notre dignité et notre horoya, comme on dit en Bambara. C'est pour cela que je vous demande de rejeter ces arguments fallacieux
qui viennent nous dire ah, il faut la paix. Qui a refusé la paix? C'est eux. Nous avons demandé la paix, mais quand ils viennent nous tuer, on ne peut pas s'asseoir. Quand des gens viennent dans les médias, le gouvernement doit aller vers la paix. Le gouvernement n'a jamais refusé la paix. Et aujourd'hui encore nos mains sont tendues. Mais on ne va pas nous donner encore un spectacle pendant 30 ans à un petit groupe de terroristes qui viennent nous dire que c'est pour développer le Nord. Mais l'ANICT, c'est la banque de développement de toutes les communes. C'est dirigé par les ressortissants du Nord pendant plus d'une décennie. L'agent de développement du Nord, c'est un ressortissant du Nord qui le dirige. En 2006, sous feu Amadou Toumadi Touré, on a organisé un forum sur le développement de Kidal. 500 milliards ont été collectionnés. Hein? Mais on n'a pas pu investir. Tout ce que vous investissez, il y a des terroristes qui viennent casser. Ils volent les véhicules. Ils brûlent les maisons. Mais on ne peut pas développer. Vous amenez des gens pour faire les routes, ils les tuent. Ce sont ces mêmes personnes qui sont réussies à Bamako avec des valises d'argent. C'est la corruption, c'est terminé. Waraba, ma foi, nko mago be deli de labi. Sogal ntenega ko négociation était. Watim na yanga sraw tien, kanga so jeni, kan faw fa, kan baw fa. An kembe ka se sorobi, obe deli la de. Otala kande sumare mine o de la négociation, kanga ke ala kamanga ya fa oluma kwanga ben. Sogal ko bente ete. Anga segin ka sogal. Venir tuer des Maliens au centre du Mali pour qu'on oublie le Nord, ça c'est de la divagation. Nous n'allons pas céder. Ce que je vous demande, laissez tout actuellement et soutenez notre armée. Ça c'est vrai. Lorsqu'on a un pays entier qui nous appartient, tous les débats peuvent se faire. Mais aujourd'hui, pensez à ces hommes qui sont dans la poussière, dans le soleil, dans le vent. Certains ne mangent même pas. Loin de leur famille. C'est eux que nous devons soutenir. Parce que c'est dans ça qu'on va recouvrir notre dignité et notre Horoya, comme on dit en Bambara. C'est pour cela que je vous demande de rejeter ces arguments fallacieux qui viennent nous dire ah, il faut la paix. Qui a refusé la paix? C'est eux qui sont refusés. Nous avons demandé la paix, mais quand ils viennent nous tuer, on ne peut pas s'asseoir. Quand des gens viennent dans les médias, le gouvernement doit aller vers la paix. Le gouvernement n'a jamais refusé la paix. Et aujourd'hui encore nos mains sont tendues. Mais on ne va pas nous donner encore un spectacle pendant 30 ans à un petit groupe de terroristes qui viennent nous dire que c'est pour développer le Nord. Mais l'ANICT, c'est la banque de développement de toutes les communes. C'est dirigé par les ressortissants du Nord pendant plus d'une décennie. L'agent de développement du Nord, c'est un ressortissant du Nord qui le dirige. En 2006, sous feu Amadou Toumadi Touré, on a organisé un forum sur le développement de Kidal. 500 milliards ont été collectionnés. Mais on n'a pas pu investir. Tout ce que vous investissez, il y a des terroristes qui viennent casser. Ils volent les véhicules. Ils brûlent les maisons. Mais on ne peut pas développer. Vous amenez des gens pour faire les routes, ils les tuent. Ce sont ces mêmes personnes qui sont réussies à Bamako avec des valises d'argent. C'est la corruption, c'est terminé. Merci beaucoup, monsieur le ministre. Wallahi, ya befo kapan. Peu négociation te délité foi bana jugu fura jugu o e dimi minto ana amba dimi bo fo katla ka do faraka. Mo fen fen marfata malikama. Wallahi e baka wolo kera fuye négociation te ki dal be ke mali anye mali be mine déjà. Sogel ala ka baraka duila. Ambe teme ka boyno pour que anga ere kananta antegema. Ne balmo nya fo awyen ko awkato asimi ko asimi be mali fe kateme mali ndembe ka billahi. Asimi be mali fe kateme mali ndembe ka parce que ala e jora mindi asimi ma na tlara ka sabalaka. O bayira ka fo ka be mali fe kateme mali ndembe ka. Asimi fle jora mina ni ala ya di mogo doma wallahi o te sabalaka. O te limanayaka. O be jamana nafolo sunya, o be tla ka jamana chi, o be tla ku balma o beta ku bla place la. Mais depuis asime ni joran so, a muso te kaye, a dente kaye, a balma te kaye, foi te kaye. Angato asimi ko billahi mali joli, ya famia bala, abe asimi de bulu. Mali joli asimi de be se ka ke. Ka fo malien tem pela jelenye,
an bɛɛ ka sabali foyi tɛ se ka k'a waati ɲɛ cɛ in hakili bɛ mali la a bɛ mali fɛ mais maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn dɛ faransi de b'an ka wari dilan i y'a faamuya o la an ka wari bɛ bɔ faransi de an y'olu ku tigɛ u seli dalen b'an ka wariko kan mais Asimi bɛ ka solution ɲini solution bɛ ka sɔrɔ ne balimaw an ka Asimi lamɛn min y'an ka kuranko ye ni ala sɔnna a bɛɛ bɛna ban i y'a faamuya min y'an ka kuranko ye ni ala sɔnna a bɛɛ bɛna nɔgɔya min y'an ka sanu ye a bɛɛ bɛna k'an ta ye i y'a faamuya an mago bɛ hɛrɛ fɛn fɛn de la wallahi Asimi bɛ ka bɛɛ ɲɛɲini an ka délégation lajɛ min taara Irisi aw lamɛn. Une délégation de haut niveau conduite par le ministre de l'économie et des finances est arrivée aujourd'hui à Moscou pour prendre part à la semaine russe de l'énergie qui s'ouvre demain. La semaine russe de l'énergie est un forum destiné à présenter le potentiel énergétique russe et à développer la coopération internationale dans le secteur de l'énergie. Envoyés spéciaux à Moscou, Yaya Konaté et Ibrahima Koulibaly. Une délégation malienne de haut niveau dans la capitale russe, loin d'être inédite, la visite du jour vise à poser des jalons supplémentaires dans le cadre du renforcement du partenariat stratégique existant désormais entre le Mali et la Fédération de Russie. La délégation malienne, avec à sa tête le ministre de l'économie et des finances, comprend, outre ses collègues de l'industrie et du commerce, des infrastructures et des transports, de l'énergie et de l'eau, des mines, leurs proches collaborateurs, ainsi que les présidents des commissions en charge du développement rural, de l'énergie et des mines du Conseil national de transition et d'autres personnalités. Cette importante délégation est donc invitée par les autorités russes à prendre part à la semaine russe de l'énergie qui se tient du 11 au 13 octobre 2023. Un rendez-vous destiné à présenter au monde entier le potentiel énergétique russe et à développer la coopération internationale dans le secteur de l'énergie, du pétrole au gaz en passant par l'électrique, le nucléaire, sans oublier les énergies renouvelables. Moscou dispose d'impressionnants atouts et le forum devrait débattre des perspectives de coopération énergétique entre la Russie et les grandes économies émergentes, mais aussi les pays africains dont le Mali. Mais au-delà des questions énergétiques, Bamako et Moscou ont à cœur d'explorer de nouvelles formes de partenariat dans plusieurs secteurs avec comme objectif la consolidation de la paix, de la stabilité et le développement de notre pays à travers un partenariat gagnant-gagnant avec la Fédération de Russie. De nouvelles annonces avaient d'ailleurs été faites dans ce cadre au cours du récent sommet Russie-Afrique tenu en juillet dernier à Saint-Pétersbourg. Il s'agira pour la délégation malienne, en marge de la semaine consacrée à l'énergie, d'œuvrer à la consolidation des acquis de Saint-Pétersbourg et au renforcement du partenariat existant à travers un certain nombre de rencontres inscrites à l'agenda de la délégation ministérielle. Voilà, o b'a yira k'a fɔ ko baara banna pewu hadamadenya tɛ taa fɛn fɛn kɔ maliyɛnw mago bɛ fɛn fɛn na Asimi bɛ ka bɛɛ lajɛlen baara kɛ a bɛ ka bɛɛ ɲini ka di malidenw ma maliyɛndenw mago bɛ fɛn fɛn de la ni hɛrɛ don Asimi bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini an ka to Asimi kɔ k'a dɛmɛ cɛ min don wallahi a tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu cɛ min don a tɛ kuma fila fɔ depuis a na don a ko jamana bɛɛ b'i ka hɛrɛ de tɛ fɛ ale bɛ Mali hɛrɛ ɲini ka di maliyɛndenw ma a b'a kɛ fana dɛ depuis a na don ko jamana ni jamana cɛ ko teriya tɛ yen ko bɛɛ b'i ka intérêt de ɲini Asimi bɛ ka Mali intérêt ɲini bi min y'an ka kuranko ye ni ala na kira sɔnna lafiya bɛ na min y'an ka sanuko ye ni ala na kira sɔnna an ka sanu i y'a faamuya bala an bɛna bɔli daminɛ min y'an ka pétrole ye a bɔli bɛna daminɛ c'est que fɛn fɛn b'an ka dugukolo duguma a bɛɛ baara bɛna daminɛ an ka to nin fanga in kɔ k'a dɛmɛ an ka to nin fanga in kɔ k'a soutenir wallahi an ka hɛrɛ bɛ nin de bolo nin de bɛ an fɛ faso hami bɛ nin de la nin de ye fasoden ɲuman ye an ka nin dɛmɛ dɛ aw yɛrɛ bɔra k'an ka délégation yɛrɛ jamana kan o taara mun de la maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na maliyɛnw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na maliyɛnw bɛ se ka terrain ko ni fɛnw a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na u taa kun filɛ nin jamana kan jigitugu masa foyi min ko diya anw ye ni nin tɛ to nin sira in kan lafiya b'a kɔfɛ kana nin bila dɛ n'i ye nin bila maliw b'a kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Alhaji Magantagabali min ye Kawora ɲɛmɔgɔ ye Alhaji Magantagabali j'espère que mɔgɔ caman b'a dɔn i jɔ n ka photo yira aw la Alhaji Magantagabali a dɛsɛra a binna fo k'a kolonkolon se t'a ye tuguni a barika banna Alhaji Magantagabali a ko k'a bɛ Asimi kɛlɛ a dɛsɛra a ko k'a bɛ Sogɛli kɛlɛ a dɛsɛra i y'a faamuya jama t'a kɔ n'i ko bɛ Asimi kɛlɛ bi
hali i muso ni denw bɛ ban i la hali ka wulu a bɛɛ lajɛlen b'i ye k'i to yen Alhaji Magantaga Bali a y'a disi gosi Asimi na a malola a y'a disi gosi Sogɛri la a malola jama t'a kɔ sanga t'a la barika t'a la nafa foyi foyi t'a la a ye décision ta kunu k'a bɛ taa don appel de 20 février kɔnɔ Kawujimi tun ye jɛkulu min sigi k'a ka Mali ci Kawujimi tun ye jɛkulu min sigi ko jɛkulu in ka Mali danbe bɔ a la Kawujimi yɛrɛ bolila ka bɔ jɛkulu kɔnɔ Alhaji Magantaga Bali monsieur Kaworal ale fana bɛ ka taa don o jɛkulu kɔnɔ sisan nin politicien ninnu barika banna pewu mɔgɔ t'aw fɛ mɔgɔ tɛna kɛ aw fɛ e bɛ taa don nin jɛkulu in kɔnɔ jɛkulu mun yɛrɛ dati banna pewu an ye Serifu Kɔnɛ bɔ baara la min ye comment s'appelle Jara fana ye an y'olu bɔ baara la olu bɛɛ tun bɛ appel de 20 février kɔnɔ Bacili ninnu Kasum Tapo ninnu olu bɛɛ bɛ min bi olu bɛɛ barika banna e bɛ taa ko e bɛ taa don o kɔnɔ sa i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara koko kun wa kɛlɛ cogo tɛ Asimi la Kaworal n y'o de f'u ye Asimi tɛ se ka kɛlɛ bi appel de 20 février a ma sigi dɔwɛrɛ kama ka nin fanga in dafiri ka nin fanga in bɔ a place la a mɔgɔ minnu tun y'a sigi olu malola mɔgɔ minnu tun y'a sigi olu y'u yɛrɛ ɲini mɔgɔ minnu tun y'a sigi olu si tɛ jɛkulu in kɔnɔ bi a jɛkulu barika bannen jɛkulu salen kɔfɛ Kaworal taara don o jɛkulu kɔnɔ nin yɔrɔ de i bɛ Kaworal ka dangadenya i b'a sɛbɛntiya quoi bilayi ale ye o ye a bɛ faden to dun de la ale ye o ye a bɛ ka faden to de dun i taara don jɛkulu in kɔnɔ ni jɛkulu in sera ka ci ka ci i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya ti se dɛ jɛkulu in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ko ka nin fanga in bɔ yen nin fanga in tɛ se ka bɔ yen maliyɛn bɛɛ b'a fɛ parce que a bɛ ka baara kɛ maliyɛndenw ɲɛ b'a la e b'o kɛlɛ i bɛ taa min ne y'a fɔ Kaworal ye ko fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin t'a daminɛtɔ ye n'an y'an da ɲɛsin ma i bɛ kɛ samiya bo ye n'an kuman'i kan ala b'i halaki a tɛ kɔrɔbɔ anw kumana mɔgɔ fɛn fɛn kan ala y'a bɛɛ barika ban a bɛɛ an ye mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ yan ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ Kaworal ne y'a fɔ yen ko i tɛ se ka ci ka ci Kaworal ko banna pewu a yɛrɛ ka association ko banna pewu mɔgɔ t'a kɔnɔ bi mɔgɔ t'a kɔnɔ sini a tɛ se ka ci ka ci a jigi t'o kan tuguni k'a bɛ taa don appel de 20 février kɔnɔ ko ka Asimi kɛlɛ waati min na Serifu Kɔnɛ ninnu bɛ ka boli ka bɔ a kɔnɔ waati min na Daramani Jara ninnu bɛ ka boli ka bɔ a kɔnɔ waati min na y'a faamuya la Kasimu Tapo ni Ali Bacili ninnu olu tɛ se ka kuma tuguni Kawujimi o ko k'ale bɛ Asimi dɛmɛ ko élection tɛ kɛ o waati kelen barika bannen den bɛ ka taa don a kɔnɔ k'ale bɛ Asimi ninnu kɛlɛ vous êtes très petit kɛlɛ cogo tɛ Asimi na avion sanna tilegan de fɛ blindé sanna tilegan de fɛ sɔrɔdasiw bɛ condition min kɔnɔ depuis ala ka Mali da anw ka sɔrɔdasiw ma deli ka bila nin condition kɔnɔ san 10 kɔ i y'a faamuya bala hali anw ka fali tun tɛ se ka don Kidali hali an ka sagaw tun tɛ se ka taa feere Kidali mais bi anw ka sɔrɔdasiw bɛ Kidali e bɛ se ka Asimi kɛlɛ mais ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de bɛ ko ɲini n'i y'a ɲini fana i b'a sɔrɔ i continuer denmisɛnnin karakara a bɛ wɔlɔn kunbɛ de ɲini i panpan ko mitinɛni i bɛ taa bintulu kalaman kɔnɔ an b'i yiran ka tila k'i ta k'i ɲimi barika bannen den ninnu ATT y'an ka nafolo di e ma i sera ka fɛn dilan Mali kɔnɔ ATT y'an ka nafolo cɛ yan k'a di e ma i ye mun dilan Mali kɔnɔ foyi komi tulu tigɛra nan bɔnna gato tɛ ka sɔrɔ k'olu bɛ Asimi bagabaga walasa Asimi ka place di olu ma i bɛ k'i yɛrɛ ma ko Asimi tɛ se ka bagabaga musalaha kuma ɲuman Asimi dɛmɛli ala b'o ko ma segin k'i ma hɛrɛ ye nka Asimi tɛ mɔgɔ da don ko la ten dɛ ka mɔgɔ da don tulu la ten walima ka président bagabaga diinɛ ɲɛmɔgɔ y'a essayé olu bɛ min Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ ba fila Hayidara ni Diko olu y'a essayé ko bɛ Asimi bagabaga olu laban kɛra cogo di bagabaga cogo t'a la dɛ n'i kɛra tiɲɛ fɛ maliyɛndenw bɛ k'i fɛ n'i ye maliyɛndenw kanu u b'i kanu n'i ye maliyɛndenw sago kɛ bi la u b'i sago kɛ nin dɔrɔn de bɛ yen Asimi bɛ ka Mali dilan bi a bɛ ka Mali jɔ bi a bɛ ka maliyɛnw sago kɛ bi maliyɛnw bɛ fɛn fɛn fɛ a bɛ ka kɛ bi e b'a kɛlɛ i bɛ taa min n'i y'a mɛn k'i bɛ mɔgɔ kɛlɛ jama de b'i kɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ président bɔ a place la o k'a sɔrɔ kɔmɔgɔw b'i fɛ kɔmɔgɔw tɛ aw fɛ politicien si tɛ Mali kɔnɔ hali ni wulu b'a fɛ parce que olu de y'an danbe bɔ an na ayiwa Kaworal e barika bannen den i y'a faamuya bala bilayi dɔ b'i kun ci k'i da faga ne y'a fɔ k'i da bɔ politique la mɔgɔ tɛ e dɔn mɔgɔ tɛna k'i fɛ i ni dulɔ min kɔnɔ ni sigilen bɛ i y'a faamuya bala komi n'i taara tori ta ka bila chaise kɔnɔ ko e bɛna Asimi k'a bila o tɛ se bilan tɛ foyi tɛ yen Kidali minɛni o bilan ye fa ka bilan de ya Kidali minɛni o bilan ye fa ka bilan de ya
avion hakɛ min sanna a tɛ ku TGV kɔnɔ o bilan e fa ka bilan don wa sɔrɔdasiw ka sara dɔ farala kan o bilan e fa ka bilan de ya train bɛ ka boli bi o bilan e fa ka bilan de ya Mali seginna danbe kɔnɔ bi o bilan ninnu bɛɛ e fa ka bilan de ya ni bilan tun tɛ maliyɛndenw bɛ k'a fɛ yan ni bilan tun tɛ maliyɛndenw bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun wa ni fɛn dɔ tun tɛ ka kɛ maliyɛndenw bɛ tugu a kɔ wa Alhaji Maga Tagabali ko nin san 3 in kɔnɔ ko foyi ma kɛ k'olu bɛ Asimi kɛlɛ k'ale bɛ taa don 20 février kana dan ka don 20 février kɔnɔ dɛ don 1960 dawolo kɔnɔ n ka cɛ an jɔlen bɛ a ka fasoden jugu bɛɛ kun ci ka taa fara k'a fili den bɔnɛ ma wolo wari sonyɛnen de dira e ma i na t'ale barika banna wa wari sonyɛnen ka di e ma e ma se ka t'i sigi Mali kɔnɔ fo i t'i sigi Sénégal de barika bannen den ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ e la Asimi tɛ se ka kɛlɛ kana dan ka don appel de 20 février kɔnɔ dɛ hali ni taara fara Macron de kan Asimi tɛ se ka kɛlɛ bi kana dan ka don 20 février kɔnɔ dɛ hali ni taara don Joe Biden ka kulusi de kɔnɔ kɛlɛ cogo tɛ Asimi na bi Alhaji Maga Tagabali barika bannen den ye ni Asimi tun b'a kɛ jamana ye an bɛ sigi yan ka tɔgɔ fɔ wa ne m'a fɔ aw ye n ko an bɛ sira fɛn fɛn kan ko tiɲɛ sira don anw ye marakaden halalaw an tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten dɛ wa an tɛ kɛ mɔgɔ fɛ ten marifa sanna jɔn bɛ se ka fɔ ko nkalon don avion sanna jɔn bɛ se ka fɔ ko nkalon don faransi gɛnna jɔn bɛ se ka fɔ ko nkalon don jamana bɛ ka bonya bi jɔn bɛ se ka fɔ ko nkalon don bi hali n'i taara lahara n'i ko i ye maliyɛn de ye su bɛ wuli k'i kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye bi na n'i taara hali lahara n'i ko i ye maliyɛn de ye su b'i kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye ni jamana tun bɛ jɔ tile 2 sisan tun bɛ Mali sɔrɔ tan mɛ danga min b'aw kɔ a bɛ ku aw la n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an kana dangaden kuntigi la den min kɛra Baso Kumasulu den ye Buba Sumaworo di Buba Fana a y'a lamɛn ale kɛra fatɔ ye handicapé total Modibo Kone bɛ Mali la o bɛɛ n'a ta Buba Fana sigilen bɛ yan ko Modibo Kone de bɛ k'ale ka pasi minɛ Modibo Kone bɛ Mali la ale tɛ se ka foyi bɔ Faransi pasi ko la mais comme a kɛra bɔnɛma wolo ye a kɛra handicapé Modibo Kone y'a torturé i y'a faamuya Modibo Kone y'a papa hara dalen a bɛ sogo Modibo Kone la Modibo Kone i ma foyi y'a la fɔlɔ n'i taara Mali la o bɛɛ ka jugu ni nin ye Faransi i y'a faamuya la Faransi Facebook o contrôle bɛ Faransi de bolo o tɛ Mali bolo Mali tɛ se k'i to Mali kɔnɔ ka foyi kɛ Faransi la yan an ka Buba Sumaworo lamɛn a kɛra handicapé mental ye a lamɛn ni mɔgɔ min ye nin message sɔrɔ a b'a partage fo Modibo Kone fɛ yen Asimi fana k'a lamɛn Modibo Kone i bɛ ka tentative d'agression fɛn fɛn kɛ ne la que ça soit ka tentative kɛ k'a fɔ i bɛ ne ka compte minɛ ne y'o de f'i ɲɛna ne ka compte Facebook kɔni i tɛ se k'o sɔrɔ fo ka diɲɛ la hali ni ne sara ne ka compte Facebook bɛ marcher wa ne ka numéro dɔnnen don olu associelen tɛ ne ka compte foyi la wa pisiw o pisiw tɛ kɛ ne kun yɛrɛ désormais ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka kuma Buba fɛ Buba tɛ sɔrɔ appel normal la Modibo i bɛ ka taa baga ka taa gazi fiyɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ ka taa mɔgɔw ka daw sonné ko ne bɛ yen nɔ ne ni kuranɛ cɛ e bɛ ka menace fɛn fɛn kɛ ne bɛ fɛ ka bɛɛ kɛ élément de prévu de k'a envoyer fo Faransi sanfɛla ninnu na Modibo Kone siyɔrɔ kelen tɛ nin na walayi siyɔrɔ kelen tɛ nin na Modibo Kone aujourd'hui diɲɛ bɛɛ bɛ k'a dɔn k'a ka faiblesse ye anw de ye walayi a bɛ ka nin vidéoman baden sara u bɛ dabarabaga kuma na u bɛ nkalon kumaw ni fɛnw na e bɛ ka nin comportement fɛn fɛn kɛ k'a lajɛ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka ne informer a ka kow la k'i bɛ fɛ k'o tigi de sɔrɔ i tɛ se walayi i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn de quoi parce que a bɛ ka tentative fɛn fɛn kɛ élément de prévu a bɛ ka ne renforcer ka taa fɛ parce que aujourd'hui tout le monde sait aujourd'hui je suis l'une de vos bêtes noires mais n ka bi Facebook direct la mɔgɔ min na bɛ a lajɔ yan komi ale kɛra ba sinamuso sago ye a kɛra handicapé ye a kɛra banabagatɔ ye a kɛra lâche ye ko Modibo Kone tun bɛ fɛ k'ale ka compte minɛ ko mais Modibo Kone tɛ se k'ale ka compte minɛ ni Modibo Kone tɛ se k'ale ka compte minɛ pour que i bɛ n'i sigi yan k'o kuma fɔ tuguni Modibo Kone bɛ Mali de la a tɛ se k'e ka compte minɛ yan mais a kɛra fatɔ de foyi t'a kɔ bi ni danga tɛ a bɔra fana la ko Modibo Kone bɛ ka taa gazi fiyɛ i y'a faamuya la mɔgɔw ka so kɔnɔ ko n'ale bɛ yen bɛɛ b'a dɔn ko i bɛ Faransi yan de Modibo Kone bɛ taa gazi fiyɛ jɔn ka so kɔnɔ a bɛ taa gazi Modibo Kone bɛ se k'i to Mali la ko ale bɛna gazi fiyɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ Faransi yan wa walima Modibo Kone b'i to Faransi ko ale bɛ taa mɔgɔw ka Modibo Kone k'i to Mali kɔnɔ ko ale bɛ taa gazi fiyɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ ko e bɛ yen wa a y'a ka kuma ninnu jate minɛ il n'a plus là il a tout perdu il est devenu handicapé mental il est devenu handicapé total a kɛra fatɔ ye
a kɛra fatɔ ɲɛ kali ala la Modibo Kone bɛ Mali la Kidal minɛli bɛ senna bi an ka sɔrɔdasiw bɛ baara la service de renseignement tantôt olu bolo tuguni olu ka to olu ka to yɛrɛ bolo ko bɛna équiper e la Buba Sumaworo i to kuma fɔ mɔgɔw bɛ kuma min faamuya i to kuma fɔ kuma min bɛ se ka don mɔgɔw kunkolo la Modibo Kone bilama hali sunɔgɔ t'a ye parce que baara bɛ senna bi Mali kɔnɔ Mali territoire bɛɛ bɛ ka récupérer bi Modibo Kone ma tila o la o ka taa don mɔgɔw ka so kɔnɔ ka gaziw fiyɛ ko ni e bɛ yen ka taa e ɲini mɔgɔw ka so kɔnɔ Modibo Kone ma tila o la Modibo Kone kana hali e ka pasi ne t'a minɛ parce que i dalakan tɛ ci ka ci i nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la i bɛ komi samiya bo parce que i ye hɔrɔnkolon den de i ye baso kumasulu den de hali e ka pasi ne même jɔn bɛ taa e ka pasi yɛrɛ lamɛn k'i fasoden jugu ala jugu kafiri bɔnɛma wolo jɔn bɛ taa e ka pasi minɛ jɔn bɛ taa e lamɛn anw de bɛ lamɛn yan parce que an bɛ faso fɛ danbe b'an na mais e ka pasi mɔgɔ yɛrɛ jɔn bɛ e bɛ sira min kan jɔn de bɛ taa e ka pasi minɛ e bɛ sira min kan jɔn de bɛ taa e lamɛn e bɛ sira min kan jɔn de bɛ kɛ e fɛ sira bɛ kɛ i yɛrɛ jogo de bɛ k'i kɛlɛ bi Modibo Kone ka sira foyi t'i la e ka taa yɛrɛ tɛ Modibo Kone bolo mais ni mɔgɔ kɛra banabagatɔ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni mɔgɔ kɛra handicapé kuma sugu bɛɛ bɛ bɔ i da kɔnɔ i ka pasi mɔgɔ si m'a minɛ i nɛgɛ tɛ maliyɛndenw na maliyɛndenw t'i fɛ bi parce que i ye fasoden jugu de ye i ye baso kumasuluden de ye sinon foyi t'i ka pasi la i bɛ sira min kan o de man di maliyɛndenw ye o y'i bila n'i ka pasi minɛna kelen tɛ dɛ wa Modibo Kone ka sira t'i la bi a ka sira t'i la sini ale ka baara ka ca o ma service de renseignement jamana kuntigi service de renseignement o k'o ka baara bila k'a b'a ɲɛsin e ma ne tɛ fatɔden ye c'est pas la peine quoi mais ne y'a fɔ dɛ n ko fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn continue e ɲa t'a la mɔgɔ t'i fɛ bi tellement que e tɛ lamɛn n ka page minɛna n ka tiktok minɛna n ka nin minɛna i bɛ ka kuma min fɔ o de tɛ maliyɛndenw arranger kuma min bɛ ka bɔ i da kɔnɔ malijɔ kan de tɛ o de la mɔgɔ t'i fɛ batara den musokolon den Modibo Kone bɛ ka taa gazi fiyɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ n'ale bɛ yen o tuma Modibo Kone kɛra fatɔ de ye Modibo Kone ka taa gazi fiyɛ mɔgɔw ka so kɔnɔ Mali la n'a sɔrɔ Bobo fana bɛ e bɛ faransi yan Modibo Kone bɛ taa gazi fiyɛ e kɔni b'a dɔn Modibo Kone tɛ se k'i to comment ça s'appelle Mali kɔnɔ k'a bɛna gazi fiyɛ faransi yan c'est interdit faransɛw ka sécurité ka bon o ma faransɛw ka sécurité ka bon o ma a Modibo Kone bɛ ɲini Mali la cogo jumɛn e bɛ faransi yan Buba fana kɛra fatɔ de turunte marakaw ka kuma a ɲɛ turunte ɲɛ a ɲɛ handicapé ɲɛ ala ka hinɛ la k'i da yɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tɛmɛ ala ka nɔgɔya kɛlɛ cogo tɛ Asimi na ɲɛ kali ala la cɛw k'i bɛ Asimi kɛlɛ bi la i ni ala de bɛ ɲɔgɔn na cɛw k'i bɛ Asimi kɛlɛ bi wala i ni ala de bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ m'i ka Facebook minɛ dɛ walayi depuis ala kan da ma mɔgɔ ka page signaler n tɛna signaler fana wa mɔgɔ si ma ka page signaler i nɛgɛ tɛ maliyɛnw na maliyɛnw t'i fɛ bi parce que i bɛ nkalon de kan ne nana bi ko e bɛ Mali jɔ i ɲugun bɛ maliyɛndenw minɛ e ko sago cira k'e to bɔ a kɔ munduru cira k'e to bɔ a kɔ VUT dira e ma o don e ma miiri fantanw na an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi aw ka tɔɔrɔ don fagali fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi aw de ka mɔgɔ fagataw don parce que aw de ye tɔɔrɔ lase aw ma aw de faso nafolo suɲɛ waati min na e tun bɛ bɔ a kɔ se tun bɛ bɔ a ye k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka faso kuma bɔ bɔ bannaw ma ka wari tila aw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw de ka degun kɔnɔ an bɛ aw de ka tɔɔrɔ kɔnɔ wa hali bi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka sa lahara jɔn don a bɛɛ bɛ sɛbɛn aw de tɔgɔ la aw de ka mɔgɔ fagataw don n ye n kali ala la ala min ka bon ka kali ma parce que maliyɛndenw ye danaya da aw kan k'aw kɛ président jamana nafolo b'aw bolo jamana sɔrɔsiw b'aw tɛgɛ kɔnɔ a ye wari bɛɛ don capote la ka jamana nafolo tila ni ko Buba fana handicapé mental de quoi jugu i ma ye mɔgɔ fɛn fɛn ye buwa dɛmɛ kuma da t'a bolo bi parce que olu kunkolo bɛ baara kɛ Ibawa ninnu y'a dɛmɛ Sidiki Jabate ninnu y'a dɛmɛ Petit Gimba ninnu y'a dɛmɛ Kilaba ninnu y'a dɛmɛ mais bi olu tɛ se ka kuma danbe kɛnɛ kan olu de ka tɔɔrɔ bɛ an kan mais komi e kɛra bɔnfu safu ye e bɛ kuma e ba bɛ sa bi e bɛ se ka taa kun da e ba n'a sara bɛ e bɛ se ka taa kun da i tɛ se dɛ n'i taara kaso bɛ yen an bɛ k'aw de ka baara tiɲɛnen récupérer a ye baara jugu min kɛ an bɛ k'o de dilan kɔlɔlɔ min b'an kan bɛ aw de ka kɔlɔlɔ san 7 hali kisɛ ka san ka di sɔrɔsiw ma kɛ
aw tun bɛ ta avion kɔnɔ ka taa n'a ye Moritani o avion bɛ yen a bɛ ji di mɔgɔ joli ma o avion ka déplacement a bɛ fantan joli furakɛ o don e m'a fɔ k'i tɛ don avion kɔnɔ dɛ parce que ji tɛ fantanw bolo o don e m'a fɔ k'i tɛ don avion kɔnɔ parce que lakana tɛ yen o don e m'a fɔ k'i tɛ taa bɔ a nɔfɛ parce que munduru bɛ ka ci bi ni e da bɔra tulu la walima n'e ka nan bɔnna ko Asimi ninnu tɛ se Asimi bɛ se Asimi bɛ se e de tɛ se hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya Bathily an ka foli bɛ yen n'i ko i ka foli bɛ Bathily o ka go a ye dɛ ni kɔni ko i ka video la Bathily an b'i fɛ an b'i kɔ an ka foli b'i ye a bɛ komi ni tiri jɔ misiri la ka Ala tɔgɔ wele ni Ala tɔgɔ wele setanɛ bɛ kule cogo min na ka boli ka bu fara buba fana ninnu ne Bathily tɔgɔ fɔ olu fana bɛ kɛ ten dɛ ni ko Bathily walima ni ko Asimi a bɛ komi ni tiri jɔ misiri la k'a fɔ Allahu akibar ni Ala tɔgɔ fɔ dɔrɔn setanɛ bɛ boli de a bɛ kasi a bɛ kule a bɛ komi ni ye tasuma sigi a farikolo la buba fana ninnu fana bɛ ten de n'an ko Asimi walima n'an ko Bathily a bɛ komi ni taara biɲɛ turu u farikolo la mais an bɛ ninnu tɔgɔ fɔ fo ka taa dugukolo meleke n'o ye sira bila an b'u bila n'o ye tiɲɛ bila an b'u bila an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an tugura Aras Bachu kɔ a ye faso kɔ bila an y'a bila bɛɛ bɛ se k'o sɛbɛn la an tugura dɔw kɔ yan olu y'a bila an y'u bɛɛ bila yan ni Asimi y'a bila ni n tora k'o kɔrɔ b'a jira ko n tɛ n fa den ye hakɛtɔ bɛ kuma